Aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa ka kunnafoni bi kunnafoni an bɛ a kɛ ka bɛn ni waati min na am kunnafoni minnu n'u b'an bolo an bɛ kunnafoni ko ka bɛn o de ni waati na ka hakili jigin k'a fɔ ko maa min tɛ ka bɛn an ka nɛgɛ la o ye Hajatu Ture Amadu Sala Ture kuma bara bɛ n bolo k'a lase aw ma o kun kelen kɔnɔna na ni waati na an bɛ taa an ka jamana in an bɛ to an ka jamana in kɔnɔna na an bɛ taa 2023 waati la précisément le 7 septembre 2023 an hakili b'a la an ka bateau belebeleba in n'a bɛ fɔ o ma ko bateau Tombouctou o kɔni attaquera ka bɔ Araroussou ani Bamba ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ dugu min wele ko Zorohayi attaque in kɔni kɛra ka ɲɛsin bateau ma yen nɔ maa kɛmɛ camanba de tora bateau in attaque la ka maa caman bana ka maa camanba de tunu hali sini mɔgɔ m'u kibaruya dɔn i bɛna ye k'a fɔ ko an ka kunnafoni ɲini cogo fɛ précisément an ka kunnafoni di ɲɔgɔn dɔ bɛ n'u b'a wele ko Studio Tamani u kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa minnu n'u ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na maa dɔ b'a la n'a tɔgɔ ye ko Sumayila Ali Mayiga a kɔni y'a jira k'a fɔ ko hali sisan k'ale hakili bɛ ka jigin kojugu la minnu kɛra le 7 septembre 2023 n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ale kɔni bi da ale tɛ sunɔgɔ wa kuma bɛɛ don min bɛ wele ko le 7 septembre 2023 n'o kɛra i n'a fɔ Zorohayi n'a bi i n'a fɔ Bamba ani Araroussou groupement ni ɲɔgɔn cɛ Sumayila kɔni Mayiga y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin kɔni ye ko ye ko min n'a gɛlɛyara kosɛbɛ a waatiw la n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni hakilina kun ye min ye o de ye u ka se u ka so lafiya la ani hakilisigi la mais a kɔni kɛra olu bolo fɛn ye fɛn min ni o dabaliya bannen don n'i y'a ta k'a lajɛ nin bateau in kɔni ye bateau min bɔra Gawo a bɛ ka na Mopti wa gɛlɛya ninnu kɔni o sɔrɔla nin ko in na wa maa caman bɛ yen olu hakili bi nin waati bateau in a waati la attaque juguba min kɛra ka ɲɛsin a ma n'i y'a ta k'a lajɛ maa jugu minnu ye nin bateau in kɔni attaque a kɛra sababu min y'a to ni Mali ɲɛmaaw kɔni wulikajɔ kɛ k'u gɛn fo ka u gɛn Bali ɲɛbaa fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ nin bateau in a kɔni ye bateau bɛɛ belebeleba bateau min ka bɔ ni Mali bateau bɛɛ lajɛlen ye wa a kɛra bateau min n'a tiɲɛna pewu wa hali sini a nɛgɛw gansan de jɔlen bɛ Zorohayi kaw fɛ yen nɔ bada la yen nɔ donc nin kɔni ye fɛn ye fɛn min malidenw kɛ man di ka ɲinɛ k'o fewu donc 7 septembre malidenw b'a hakili jigin nin bateau in a jɛni cogo kɔni na maa jugu fɛ maa minnu ni u tɛ Ala dɔn u t'a kira dɔn wa u tɛ adamadenya yɛrɛ dɔn n'an bɔra o la hali sisan an bɛ to an ka Mali kɔnɔna na précisément an bɛ taa an ka taama précisément minnu taamana ka b'u sigiyɔrɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko déplacé ale ni gɛlɛya kama ko nin waati in n'an filɛ waati min na o gɛlɛyaba t'u kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔna na yan soso kɔni nin waati in na a bɛ fan bɛɛ fɛ parce que samiya ani soso de bɛna ɲɔgɔn fɛ a kɛra sababu min bi bina maa caman bɛ yen u bɛ boli ka da dɔgɔtɔrɔso la k'u yɛrɛ furakɛ wa maa caman bɛ yen u b'a ɲini denmisɛnninw ka da sɛngɛ kɔrɔ min bɛ se k'a to u bɛ kisi bana jugu ani soso bana ninnu ma parce que soso mani kini waati in na siga foyi t'a la a bɛ sumaya bila i la parce que yɔrɔ yɛrɛ bɛ cogo min na yɔrɔ nɔgɔlen don kuma tɛ maa minnu bɛ yen nɔ ko so yɛrɛ t'u bolo kuma tɛ u ka se ka sange siri a kɔnɔna na donc n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛyaba bɛ an ka tagama kalan ninnu kan minnu bɔ tagamana ka b'u sigiyɔrɔ la ala ni lakanabaliya ani saya siran ɲɛ ani u dɛsɛra ka u sigi sigiyɔrɔ la ka balo u dɛsɛra ka sɛnɛ kɛ ne bɛ to k'o de fɔ n ko hɔn waati de b'a la waati min ni a bɛ se ka waati latɛmɛ yɛrɛ ka de sinon a tɛ se ka kɛ badabada ye n'i y'a ta k'a lajɛ maa ninnu caman ye sɛnɛkɛlaw ye caman ye bagangɛnnaw caman ye mɔnikɛlaw ye mais u kɔni bɔla ka bɔ sigiyɔrɔ la ale ni lakanabaliya sababu o de kama sa ni maa ninnu kɔni olu kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ an ka yɔrɔ jamana in précisément Bamako yan o dafe yɔrɔ ani Garabali kɔnɔnaw fo ka taa a fara santiriw dɔw kan n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa ninnu kɔni u bi tɔɔrɔ kɔnɔ bi wa u ka denmisɛnninw u bɛ gɛlɛya kɔnɔ sumaya bana juguba kɔni a bi ka caman minɛ sabula u sigiyɔrɔ ni a ko bɛ cogo min na wa n'i y'a ta k'a lajɛ sanji min b'an ka jamana kɔnɔ waati in na n'a bɛ ka kɛ inondation ba ye o kɔni fana bɛ ka gɛlɛyaba ta ka ɲɛsin an balima ninnu ma
n'an bɔra yen halisa an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔna na an bɛ taa précisément le 7 septembre 2024 toujours n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ɲɛmaaba kɔni n'o ye colonel Assimi Goïta ale kɔni bɔra précisément Sinikaw fɛ yen nɔ ka na yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan wa Assimi Goïta ani a jɛɲɔgɔn kɔni minnu taara Chine ɲɔgɔn fɛ olu kɔni nana Bamako le 7 n'i y'a ta k'a lajɛ une semaine jalen Assimi Goïta y'o de kɛ Sinikaw fɛ yen nɔ ani Chine ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye fo ka taa fara précisément farafinna jamana caman kan o de la an y'a ye n y'a fɔ fɛn 2 fo 3 o kɔni bɛ se ka sɔrɔ nin taama in kɔnɔna na fɔlɔ o de ka danaya da fasoba Maliba kan k'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko Maliba ka isolé don o kɔni nkalontigɛra nin ko in na maa minnu fana bɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw kɔni ye maaw ye maa minnu ni o bɛ ka hakilina wɛrɛw de ta ka baara kɛ n'a ye nin y'a ko bɛɛ lajɛlen nkalontigiya wa o fana kɔfɛ Chine a ye dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin Mali ma wa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn sabanan o de accord camanba signana Mali a ka délégation ani Chinekaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to dɛmɛw bɛ se ka se Mali ma i n'a fɔ lakanako i n'a fɔ yelenko n'o ye énergie ye fo ka taa fara commerce ni fɛn camanba kan donc n'i y'a ko ta k'a lajɛ Mali ka nin taama in précisément Mali ɲɛmaa ka nin taama in kɔni a ɲɛna fo k'a dɛmɛ tɛmɛ n'an bɔra yen halisa an bɛ to Chinekaw fɛ yen nɔ Mali ɲɛmaa kɔni n'o ye colonel Assimi Goïta ale ni an ka malidenw minnu sigilen bɛ Chinekaw fɛ yen nɔ o kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ka hakilina falen kɛ hakilina falen min y'a to olu ye faamuyali caman sɔrɔ Mali ɲɛmaa ka tagama a n'a ka baara kɛcogo la fo ka taa fɔ Mali gouvernement yɛrɛ bɛ baara min n'an ka jamana in kɔnɔna na u ye hakilina camanba sɔrɔ a kan n'i y'a ko bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko Mali kɔni tiɲɛ yɛrɛ la lafiya u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o de Mali ɲɛmaaw ka faamuyali n'u ka hakilina ye wa Mali finitigiw bɛ kɛlɛ min na kɔrɔnfɛla la précisément Tinzawatène fan fɛ n'i y'a ko bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ colonel Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔn kɔni u y'a ɲɛfɔ Malidenw ye minnu sigilen bɛ Chine ka jir'u la k'a fɔ ko wulikajɔ ni baara bɛɛ de bɛ ka kɛ min bɛ se ka to Mali kɔni bɛ se ka lakana a tile n'a kɔrɔ bi fo ka taa fara a kaɲanga a n'a banni nin bɛɛ lajɛlen wulikajɔ ni baara bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se ka to Mali a bɛ se ka lakana n'an bɔra yen an bɛ taa an ka kɔrɔnfɛla la Bilal Aga Sharif na ale de ye maajugu ninnu dɔ ye précisément maa minnu ye terroriste ye n'i y'a ta k'a lajɛ a ko n'i ye wulikajɔ kɛ ka hakilina jira kɛ ka kunnafoni dɔ bɔ ka bin ka jira diɲɛma na ko Mali ɲɛmaaw b'a la ka maa minnu bɛ wele ko tɔɔrɛgu n'o ye maa jɛmaw ye ko u faga k'u ban wa ni ko in kɔni maa damadamani bɛ yen n'o ye tɔɔrɛgu ye Mali kɔnɔ olu ye wulikajɔ kɛ ka démenti k'a ka kuma bɛɛ nkalontigiya Mohamed Ousmane o b'a la Bajan Aga Hamatu o b'a la ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ɲɔgɔnna caman Musa Aga Sharatuma ninnu ɲɔgɔnnaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya ni tɔɔrɔ min n'a bɛ k'a fɔ ko bɛ ka ɲɛsin jɛmaw ma ko nkalon dɔ bi nkalon dɔ sini wa k'olu tɛ jɛ ni a nkalon ye ko ka ta ka da Mali faso la ko bɛn ti sɔrɔ fewu n'an bɛɛ lajɛlen ma jɛ ka kɛ fasoden kelenw ye ka faamuyali sɔrɔ mais terroriste kɔni ye terroriste de wa k'a bɛ to terroriste la u y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ ko nin cɛ in n'o ye Bilal Aga Sharif ye ko a bɛ maajugu don ka baara la a bɛ précisément occidentaux de ka wulikajɔ n'u ka baara la wa k'u tɛ jɛ n'a ye fewu k'a ka nkalon ta ka da fasoba Maliba la n'i y'a ko ta k'a lajɛ Bajan Aga Hamatu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛ k'a fɔ min ma ko Azawadi n'o ye u ka jamana imaginaire in kɔni ye ko nin jamana in ye jamana ye ko jamana min maa si ni maa si bɛnnen tɛ e ni maaw bɛnnen tɛ ko e de ka kɛ jamana ye k'o tɛ se ka kɛ donc Bajan kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛn a bɛ se ka kɛ fɛn kelen pewu bɛɛ ka jɛ k'a fɔ ko Mali a banna donc Bajan kɔni ye wele bila ni maajugu ninnu ma sa n'o ye Bilal Aga Sharif n'a ka mɔgɔ ye k'u ka segin ka na k'u ka ɲi Maliden ye k'o de da ka d'u la wa an ka fasoba Maliba o finitigiw o kɔni o bɛɛ ka wulikajɔ ni baaraw bɛ kɛ ka taa fara an ka Mali ɲɛmaaw kan min bɛ se ka to Mali lakana ko bɛ se ka sabati cogo min na nin de kun ye kunnafoni min n'an sera k'o sɔrɔ ka d'aw ma yan'an ka bɔ kuma na Fatumata Ɲani Batuli mouvement Abiko o jɛmaaba don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a balimamuso Binta Ɲani Madame Touré an b'o fana fɔ ka waleɲuman dɔn Tolisi groupe ma bɛɛ k'u bɛɛ fɔ mouvement Abiko jamakulu bɛɛ ka bɛɛ fɔ o fana kɔfɛ an balimakɛ n'an jɛɲɔgɔn Mamutu Tarawele an b'a fɔ ani a ka magasin kɔnɔ dɔw b'a wele ko Yele électronique magasin belebeleba in ka baarakɛɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'u b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin groupe lumière ma se ka foyi t'a la an ka page sanfɛ la u b'o lajɛ précisément Facebook sanfɛ u b'a sɔrɔ nin jamukan in da fɛ ni kunnafoni in da wulila ka bɔ an sisan Mamutu Tarawele ka précisément
publicité o bituguna ka befo ka bele jeli wal nyumando ambalma muso rabbi no ambaw fo ndaw ye asantamba kulbali anaka tulu jibe foli antanam ko kanyi su ulu fanama ka befo ka bele nyumando harjeto turete ya kume kamera la mor sala turu kuma bara kume mulo aya kambe nala sonama shini wassalam balma kew balma muso electromina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamoutou Traoré yele électronique aflani nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soro yenno imo menacé minama amina bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré Kayorola ni e ñogome bla cence kul sanfé tege tayira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamoutou Traoré Kayoro segre yele électronique hatte